Mangayo anike da banda kamale seneke baliyo daba sangunde kadoma awnike Ambalma Sherifla Jabrani Fleba Mali kono ani Mali kokan ka walenyuma do foli kota ko nyeshi awma kayira la ka foko ni ansigile anga jemunkan kene kan jemunkan mi namba wele ko tiwara nabe senekelaw bagamara law yirituru law ani moninkelaw abe wele blani bela jelema Mali afora ayira la ka foko Mali sene jamana Mali bagamara jamana Mali moni jamana bi sogmadena alhamdulillah sabla ambe muso ka kene kan bi sogmadena muso la kaw chama be no muso awtetekere ni fo yen jemunkan ga dami aw bismillah anga kene kono bi sogmadena ne ba assalamu alaikum mikro mne Walaikum salam. Itu ani jamu. Ne tɔgɔ bɛ madame Tangara Umu Jara. Ka bɔ min? Ka bɔ Blanc Cercle la, Tuna commune do. Tuna commune na. Awɔ, ne ye muso sikɔlɔ bayɛlɛma muso kɛ présidente ye. Bila mara la. Bila mara la. E o muso bɛɛ ka ɲɛmaaba ye. Tuna commune muso bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan, ne y'olu ka ɲɛmɔgɔba ye sikɔlɔ kan. Sikɔlɔ kan. Madame Jara, ni maa ye ɲininka bi ko e ka fɛn fɔ nin projet in k'e ka nafa fɔ a la. E bɛ se ka mun de se muso tɔw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan e bɛ se ka mun de fɔ sikɔlɔ baara yɛrɛ kan bismillahirrahmanirrahim sikɔlɔ baara ne bɛ fɛn fɔ a kan bari n bolo b'a la sikɔlɔ ye musow ka jiri de ye kabini lawale ka n'a bila bi la halisa musow ka jiri ba don jiri min b'a la ni musow tɔgɔla nafolo don jiri don sikɔlɔ ne bɛ kuma a kan bi a ye nafa min lase musow ma an ni SOTAF jɛla fɔlɔ an b'a baara cogo min u ye formation d'an ma a baarali yɛlɛmana sisan k'a yɛlɛma k'a kɛ cogo di a bɛ se ka kɛnɛya sabati cogo min n'o ye sikɔlɔ balabalalen ye n'an b'a tulu bɔ an b'a kisɛ feere fana tulu bɔ in ni kisɛ feere in kɔnɔna na nafaba de b'a la musow bolo a b'an se an ka denw ka musaka la kosɛbɛ sikulu duman fana o bɛ dun sikulu in fana an b'a baara cogo min na denmisɛnninw ka fura ɲuman don a bɛ kɛnɛya u ka kɛnɛya sabati n'i b'a gosi k'a di denmisɛnnin ma a bɛ fisaya a ma kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔ k'a fari mun n'a ye a kolo bɛ kɛnɛya a ka balo a bɛ sabati fana sikɔlɔ bɛ an b'o hukumu kɔnɔ sikɔlɔ la sisan kalan in k'a kɛ sikɔlɔ bayɛlɛmani ye an tun b'a tɔmɔ k'a kɛ dingɛ kɔnɔ fɔlɔ o bɔla a la sisan n'an bɛ sikɔlɔ in bayɛlɛma k'a kɛ sikɔlɔ amélioré ye tile saba o tile saba an bɛ kɔlɔ balabala n'i y'a tɔmɔ o bɛ na tile saba faralen ɲɔgɔn kan i b'a bɛɛ boro bɔ a la k'a balabala n'i y'o balabala i b'o sɛri n'o jala i b'o cɛ ka bila tile saba wɛrɛ i b'o fara ɲɔgɔn kan an bɛ sikɔlɔ amélioré baara kɛ o kɛcogo la an ka commune kɔnɔ bon u bɛ kɔlɔ san an bolo ni ko m'a fɔ u ye dankari an ka fantanya la kɔni tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ de la a fisayala musow ma kosɛbɛ bi aw bɔra nɔgɔ la k'a sabu kɛ bi anw bɔra nɔgɔ la k'a sabu kɛ SOTAF ka sikɔlɔ sanni u b'a san prix la sikɔlɔ ɲuman bɛ sɔrɔ fana mɔgɔ wɛrɛw bɛ bɔ yɔrɔ la ka na sikɔlɔ ɲuman degeli baara degeli kɛ anw fɛ an b'a kalan di mɔgɔw ma fana sikɔlɔ kɔni ne bɛ kuma a kan sikɔlɔ a ye hɛrɛba de lase anw ka commune kɔnɔ o ni Blanc Cercle kɔnɔ an bɛ Blanc Cercle de kɔnɔ sikɔlɔ kɔni a baara kɛla an bolo wasa ye kɛra aw bolo wasaba ye a kɛla wasaba ye projet n'ale wulila ka se an ma kan an dege nin baara ɲuman in na k'an wele bi ko an ka na o kɛnɛ kan o ni partenaire minnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo k'olu ka projet nɔgɔyala mais SOTAF ni anw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo u y'a jira an na fana an bɛ ɲɔgɔn bolo an ka baara in continue ni projet t'a la i yɛrɛ bɛ se ka min kɛ i b'o de kɛ projet tɛ to fɛn ye a bɛ ban de musow a ye cɛsiri kɛ sikɔlɔ kan ni projet y'an dege min na projet taalen kɔ an k'an jija an ka wasa sɔrɔ a la baara yɛrɛ de kun ye o ye a ye tɛgɛrɛ fɔ an ka présidente
ali bi ka yira kanubagaw ani filɛbagaw la k'a fɔ ko bi alhamdulillah musow minnu bɛ bila mara la ani kita mara la n'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɛsinen bɛ sikɔlɔ ka sikɔlɔ yɛlɛma ka kɛ tulu ɲuman ye tulu min bɛ kɛnɛya sabati ka kɛnɛya jidi ani o musow bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛna kɔrɔfɔ di Mariam Jawara ale fana bɛ bɔ bilan loloni Mariam Jawara i bisimila ne ye Mariam Jawara ye ka bɔ loloni commune na an bɛ baara kɛ sikɔlɔ kan an bɛ sikɔlɔ don dibi le kɔnɔ n'an kun y'a balabala an b'a don dibi kɔnɔ mala ni projet ninnu ka baara ɲɛtaa sira fɛ an san bɛ sikɔlɔ balabala tile saba o tile saba an b'a balabala an b'a bɔ la k'a balabala ni k'a la tile kɔrɔ n'a y'a la tile kɔrɔ n'a jala an b'a cɛ an b'a kɛ bɔrɔ kɔnɔ n'a labara waati sera an b'a labara n'an y'a yɔgɔri an b'a fara bɔ la n'an y'a turu bɔ sisan an bɛ se ka turu dilan an b'a feere an b'a kisɛ fana feere n'an y'a kisɛ feere an b'o se ka kɛ o kan an ka denw ka musaka kɛ u ka ekɔlitaminɛw san k'u ka fɛɛrɛbɔw bɔ a la k'u ka samara wariw bɔ a la ka musaka bɛɛ bɔ a la an yɛrɛ mun don an yɛrɛ ka fɛɛrɛbɔ an b'o bɔ a la o puis fana an bɛ situru fana yɛlɛma an b'a kɛ safunɛ ye safunɛ an bɛ situru bayɛlɛma k'a kɛ safunɛ ye safunɛ fɔsɔn min don an b'a kɛ li safunɛ ye an b'a kɛ jabi safunɛ ye an b'a kɛ finiko safunɛ fana ye o yɔrɔ la situru nafa an tɛ se k'a fɔ ka ban nka Mariam situlu baara in aw y'a daminɛ wagati jumɛn yani aw ka don situlu baara in na aw ka baara tun bɛnnen bɛ mun fɛ ma yani an ka don situlu baara in na an ka baara tun ye forota le ye sɛnɛ an tɛ baara wɛrɛ kɛ sɛnɛ kɔ mais ala ni projet sababu la projet kɛra sababu ye an bɛ foro baara kɛ mais situlu fana ni an b'o fana baara kɛ ni situlu baara nin fana banna parce que waati don baara fana filɛ waati le b'a la ni sikɔlɔ waati banna waati min an bɛ se ka li fana an bɛ li baara daminɛ an bɛ li baara an ka projet fana bɛ li baara an bɛ li baara n'o waati li baara waati banni o bɛ bɛn ni sikɔlɔ fana waati ye a kɛra sisan na forota waati an bɛ forota waati kɛ ni sikɔlɔ waati sera a b'o kɛ ni li fana waati sera an b'o baara fana kɛ sisan a kɛra sisan na lafiya tɛ yen an k'an ka baara ɲɛsin o le ma a ye tɛgɛrɛ ba fɔ Mariam Jawara an k'an yɛlɛma ka na kitakaw a ye maninka ye Nana Sise Nana Sise Nana Sise ne ye Nana Sise ka bɔ Kita Budefɔ commune na Budefɔ awɔ commune na awɔ Nana Sise an bɛ kitakaw dɔn ni fɛn min ye jamana in kɔnɔ o ye tiga sɛnɛ ye Kita aw lakodɔnnen don n'o ye kosɛbɛ nka situluko in sikɔlɔko in o y'a la kura ye dɛ siko in tɛ kura ye si baara an bɛ wula de kɔnɔ siko in daminɛra Kita mara la fɛn kura ta y'anw bolo fɛn kɔrɔ de don mais baara n'a tagacogo yɛlɛmali kuraw donn'a la n'o tɛ ko kɔrɔ de don an bolo maninkala dumuni fɔlɔfɔlɔ si dɛ ne si dɛna san o san maninkala kɔngɔ tɛ yen nɔ awɔ a bɛ kɔngɔ kɛlɛ tabarikala o filanan ni kɔngɔ ko bɔra yen nɔ ma ni wagati dɔ nana se ne si b'i bolo e tɛ ɲa ka wariko la ka si t'i bolo cogo di an tun bɛ si to cɔgɔri le kolon kɔnɔ ka fuguden ta k'a si mais sisan yɛlɛma nana i bɛ si lawuli don min i b'a tulu sɔrɔ o don k'a feere o ɲɛfɔ an ɲɛna n'i ye kɔlɔ bara cɔgɔri sisan nɔ i b'a kari-kari k'a di mansin ma mansin b'a si i b'a gosi fɔlɔ don i b'a cɔgɔri k'a fɛnsɛn k'a jɔrɔku ka kuru ta k'a si k'a gosi i bɛ temps caman perdi o la mais sisan o tɛ yen nɔ ala ni yɛlɛma sababuya la nka Nana an ka kungodaw la bi jiritigɛlaw kɛlen bɛ ka o siran t'aw la dɔɔnin o degun t'aw kan yiritigɛlaw bɛ anw bɛ sigilen forêt classée da de la pour que i ka yiri tigɛ anw bara i bɛ taga fɔ kilomètre hakɛ dɔ de la anw bɛ sigilen forêt classée da de la anw ni BT ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n m'a fɔ yiri tɛ tigɛ dɛ mais ne siju kelen tigɛra i yɛrɛ ka foro la i bɛ yen o tɛ yen o i bɛ nɔ minɛ a tɛ kure k'a kɛ
nana o ɲɛna hali bi ani kitakaw bɛ to ɲɔgɔn na fɛn min ye bala kan mariam danbele e bɛ bɔ kita ne bɛ bɔ kita k'a kɛ situlu ɲuman ye k'a kɛ ka denmisɛnninw mu k'a kɛ ka tobili kɛ n'a ye an ka ko bɛɛ ye situlu ye a se bɛ balabala yen nɔ k'a kɛ situlu ɲuman ye situlu balabalali a bɔra kita le a balabalali ko bɔra kita le ka se yɔrɔ wɛrɛ kitakaw bɛ si balabala le dɔn o tɛ si wɛrɛ dɔn ni si balabala tɛ ala ni projet sababu an kɔni an ye situlu ɲuman sɔrɔ an lafiyara o de kun a banna a ye tɛgɛrɛ fa o ɲɛna mariam kulubali nana kadija kulubali muso a y'a jamu yɛlɛma an bɛna kɛ kamara ye sa kulubalilakaw olu ye kulubali bisimila i tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ ye nana kadija kulubali ne ye bilasalikɛla ye ne ye sannikɛla ye parce que i ye loloni tɔ min fɔ tan n'o ye sangana ye ne ni olu de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo jumɛn na i ko olu de ye an sɔgɔ ɲɔgɔn na parce que n'i y'a mɛn k'i ɲɔgɔn sannikɛla tɛ o y'a ye i bɛ fɛ ka fɛn min san i ɲɛ bɔ o de la n'o ɲuman don parce que projet in ale ye musow dɛmɛ anw mago bɛ si kɔlɔ lakika min na parce que anw bɛ kɔlɔkisɛ de san bon anw bɛ kɔlɔ min san o ye kɔlɔ hɔrɔn de ye kɔlɔ hɔrɔn n'an b'a fɔ ma ko kɔlɔ bio ale kɔlɔ bio ale bɛ tɛmɛ waw de kɔnɔ mais ale tɛ tɛmɛ foro la bagaji tɛ min na engrais tɛ min na wa m'a faamuya an ka kɔlɔ a bɛ tɔmɔ sɛnɛ tɛ kɛ foro min na kungo kɔnɔna na kungo kolon labilalen ninnu an bɛ olu kɔlɔw de san o fana danfara dɔ bɛ ni dɔ in cɛ kɛ danfara belebeleba bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ parce que n'i y'a mɛn ko kɔlɔ hɔrɔn o ye kɔlɔ ye kɔlɔ min bɛ tɔmɔ foro kɔnɔ bagaji tɛ kɛ foro minnu na engrais tɛ kɛ foro minnu na kosɛbɛ kosɛbɛ a tɔmɔminɛnw b'a dan ma a ka n'a tɔmɔna ka foro kɔnɔ bi a man ka tɛmɛ tile 3 kan k'a sɔrɔ i ma bu bɔ la ka a balabala k'a yɛri tile la wa f'a k'a ka ja ka se hakɛya dɔ fana fo kɔlɔkisɛ bɛ kurukuru a fara kɔnɔ tuma min na u b'a a balabala ka taa mara yen nɔ ni ala y'a kɛ k'a fɔ ko anw mago sera ma an sannikɛ kuma sera tuma min na minɛn fana bɛ an bolo n'o ye bɔrɔ lakikaw ye u b'a lasago o kɔnɔ wa kɔlɔ in a bɛ mara yɔrɔ min na hali sosofagalan sisi o tɛ mɛnɛ ye sange sulen o fana tɛ bila so kɔnɔ a bɛ bila so min kɔnɔ ou bien jiginɛ min kɔnɔ bagaji fankelen tɛ bila u la parce que an ka kɔlɔ in bɛ taa bayɛlɛma ka kɛ munitulu ka kɛ crème lèvre ka kɛ furakɛli tulu ye nka ale tɛ dun a bɛ dun fana mais o de kama an tɛ fɛ bagaji ka kɛ a la bon bakuruba la ne bɛ se ka min ɲɛfɔ ne ni musow cɛ ɲɔgɔnya la o ye nin ye kulubali naam i y'a yira sisan k'a fɔ aw ka kɔlɔ in kɔlɔ kɛrɛnkɛrɛnnen don kɔlɔ kɛrɛnkɛrɛnnen don nka yalwa muso minnu bɛ yen bi olu tɛ nin danfara ninnu sannikɛ yɔrɔ la o fana o danfara in lɔnna ye wa o danfara dɔɔnin don dɔ in wari ka ca ni dɔ in ta ye dɔ in wari ka ca ni dɔ in ta ye quoi kuma segili fana bɛ anw ta in na cogo di parce que ni anw b'a san pour que ka musow lafiya i ko ye an dɛmɛ pour que ka muso ninnu kalan kɔlɔ yɛrɛ tɔmɔcogo la k'u bilasira a balabalacogo ɲuman na ka tila ka u lafaamuya ni feere kuma sera u k'a ka feere cogo min na pour que u b'u sagona wari sɔrɔ a la wa anw bɛ bɔ ka taa safa sunkɔrɔ k'a fɔ n ye n ka kɔlɔ ta ka taa sugu la o t'a la an yɛrɛ bɛ wuli ka so an yɛrɛ bɛ wuli ka taa fu nɔfɛ fu ka so n ka wari bunna n kɔ o t'a la n sɛgɛnna o t'a la n'an taara san u bolo ni ala y'a kɛ a taara feere suguba fana na diɲɛ suguba la ni an y'a ye k'a fɔ ko cɛnni na u ka kɔlɔ lajɛla bagaji ma ye a la engrais ma ye a la an bɛ segin ka na n ko an y'a f'u ɲɛna cogo min na u y'a kɛ ten an bɛ kɔma segili kɛ kilo kelen o kilo kelen tɔrɔmɔɲɔgɔn fana bɛ yen dɔ bɛ fara o kan k'o d'u ma ka fara sɔngɔ kɔrɔlen kan o di ma dɛ yɔrɔ o di ma aw tɛ tɛgɛrɛnin fɔ o la o kɔni o ma finna o an ka tɛ tɛmɛni kɔrɔ fɔ ye o kɔlɔbara kɔfɛ fana a kɛra sababu ye ka nafaba caman de las'u ma parce que non seulement u bɛ se k'u ka denmisɛnninw ka musaka caman ɲɛnabɔ an y'u dɛmɛ fana ka compte dayɛlɛ bangiw la bangi la an y'u ni bɛndenya ɲɛ yira ɲɔgɔn na u ye compte dayɛlɛ ye ni sanni min kɛla yanni k'a fɔ ko an bɛ wuli ka taa wari minɛ wari bunna n ko ou bien a détourné a bɛ se k'a bila bangi la u b'a ta u yɛrɛ kɔrɔ
o tɛmɛnen kɔfɛ fana ni mais n'i ko ko kɔlɔbara caman bɛ a la parce que an ka kɔlɔ in bɛ ko de ka jɛ pas ka bu bɛ bɔ a la k'a yɛrɛkɛ tile la n'a balabalala wa balabalacogo de bɛ a la minɛnw de b'u bolo a kan ka waati hakɛ min kɛ ta la pour que sɛgɛ de bɛ kɔlɔ la n'a ye sɛgɛ kɔlɔ karita i b'a ye gɛnji dɔ bɛ bɔ a la mais n'a balabala ka ɲɛ ka se waati hakɛya dɔ ma o bɛɛ bɛ bɔ a la n'o bɔra la o de b'a to a bɛ fɔ de ma ko kɔlɔ qualité ni anw y'a feere diɲɛ sugu la anw fana b'an sagona wari sɔrɔ fo ka se ka kɔmasegili kɛ olu ma ne ko sugu n'i ko diɲɛ suguba ninnu aw bɛ bɛɛ bɛ feere Mali kɔnɔ ou bien aw bɛ taa jamana wɛrɛw kan an bɛ taa jamana wɛrɛw kan i n'a fɔ Burkina Faso parce que ni kɔlɔ in kisɛ sanna yan olu fana bɛ minɛn de di an ma kɔlɔ in bɛ lasago min na ni an bɛ a mara yɔrɔ minnu na an n'u bɛnnen don o la olu fana labɛnnen don an ka togoda an ka sigida misɛnw na ka tila ka na fo tɔnba yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na n'o ye union sangana ye magasin b'an bolo a bɛna bila yen ni ala y'a kɛ labɛnw kɛla n'u bɛna ta don min na u ni mɔbili kɛrɛnkɛrɛnlen fana bɛ na mɔbili fana bɛ ko k'a lajɛ n'a sɔrɔ ani bagaji si ma se ɲɔgɔn ma o tuma kɔlɔn bɛ sɔrɔ ka doni ka taa Burkina Faso n'a taara yen nɔ usine belebele de b'an bolo yen o bɛ bayɛlɛma yen o de b'a bayɛlɛma yanni a k'a bayɛlɛma a b'a lajɛ fɔlɔ kɔlɔn min bɔra Loloni an ka lajɛ n'a sɔrɔ kɔlɔn ye bagaji de sera ma ou bien bagaji ma s'a ma o laboratoire fana b'u bolo u b'a lajɛ n'u y'a lajɛ k'a se ka jate minɛ ni ala y'a kɛ bayɛlɛmali sera a bɛ bayɛlɛma ni bayɛlɛmali kɛra dɔrɔn tulu in bɛ don conteneur la ka taa farajɛ jamana na n'a sera de olu bɛ sɔrɔ k'a bayɛlɛma ka kɛ an ka munituru ye ani an ka furakɛli tulu bɛ kɛ k'an ka farikolow furakɛ ani fɛn caman caman wɛrɛw ka sɔrɔ ka a lasegin tuguni ka na an ma k'a feere. donc bayɛlɛma mansin a fɛn tɛ aw bolokɔrɔ Mali la yan fɔlɔ. ayi bayɛlɛma mansin fɛn tɛ an bolokɔrɔ mais ni baarakɛ ɲɔgɔn ka hakilina na. n'Ala sɔnna. u ko k'a bɛ sira la. aw nana ye. yasa Mali musow an yɛrɛ k'an ta sɔrɔ an bolokɔrɔ yan. ni Ala sɔnna. muso o ma ɲi wa. a ye tɛgɛrɛ ni fo la. an bɛna kɔrɔfɔ di fɛn min ye tɛnɛ kɔnɛ jɔn tɛnɛ kɔnɛ Sikasokaw Lolonikaw bɛɛ kuma na u bɛɛ ye situlu kɔlɔ u y'a nafa fɔ kosɛbɛ aw bilankaw yalwa aw fana bɛ nafaba sɔrɔ a la wa nka n b'a fɛ e k'i da se yalwa kɔlɔbaara in na yalwa musow degun dɔ bɔ aw kan nin na aw b'a fɛ hali bi fɛn dɔ ka fara aw ka baara kan min bɛ se ka baara in tɔ yakubaya cogo min na i bɛ se ka mun fɔ o yɔrɔ la. an kɔni b'a la sisan a bɛ tugu kɔrɔlen minnu b'u bolo olu bolo kɔ a la sisan an ye den kuraw ye u k'a lajɛ ka se an yɛrɛ fɛ yen u ye dɔ kɛ commune minnu na an minnu ma fɛn sɔrɔ u ka se u b'a walankata ka lase aw yɛrɛ ma wala ka dɔ se an bɛɛ ma an bɛ ka se ka an bolo don kɔlɔ baara in na mais a bɛ den an yɛrɛ ta fan fɛ ne y'a sɔrɔ baarakɛminɛn b'a yɛrɛ bolo aw fana bɛ caman sɔrɔ k'o lase u yɛrɛ ma n'o tɛ Swatafu a y'a nɛmɛ ko caman na hali musow kamana gan an bɛ récépissé luwada ko minnu na u y'o bɛɛ kalan k'an kun a ɲini cogo n'a sɔrɔ cogo la o bɛɛ gɛlɛya dɔɔni bɔl'o la Swatafu y'o bɛɛ k'an ye ka tila ka coopérative labaara cogo k'o bɛɛ kalan k'an kun tiɲɛna an b'u bolo tabala yɛrɛ an b'u fo k'u ka partenaire fo u y'an nɛmɛ kosɛbɛ yɛrɛ hali bi u ka dɔ fara o kan. fɛn a n'a fɔ a kɛra aw ma wasaba yɛrɛ. a kɛlɛ o yɛrɛ. kosɛbɛ kosɛbɛ. ni dɔ se mɛ fara kan hali bi o ka d'an ye. Salif Kante. tɛnɛ y'a fɔ cogo min o de don quoi. mais an bɛ kɛnɛ min kan min y'an sama ka na yan o ye USAID de olu ye dɛmɛ min kɛ ka na Swatafu ni USAID ka hukumu kɔnɔ donc an b'o de kɛnɛ kan o de kuncɛ ye nin ye donc an ka foli bɛ ka taa olu de ma kosɛbɛ donc o de tun b'an mɛn k'o yɔrɔ préciser kosɛbɛ quoi. olu de bolo bila balan kɔnɔ. oui olu de bolo don balan kɔnɔ USAID k'u bolo don balan kɔnɔ anw i ko OLVA o an ka se nin kɛnɛ in kan yan voilà o de tun b'an mɛn k'o fɔ. o faamuyana voilà a ye kɔrɔfɔ di an ka musokɔrɔba ma ale tɔgɔ. Bibata Tarawele. Bibata Tarawele. Bibata Tarawele. Bibata. Minata. Minata wa Bibata. Bibata. Bibata i bisimila. Kɔrɔfɔ b'i bolo. Ayiwa anula. an b'a ni wula. an kira hɛrɛ la ala k'an si hɛrɛ la. Ya Rabbi amin. an bɛ kɛnɛ nafama min kan ta. Ya Rabbi ala k'a kuncɛ cogo ɲɛ. Amin amin. ala k'an ni sababa bɛn. Amin amin. ko ka baara bɛ na jɔ. u ka dugawu k'an ye. o ɲɔgɔnna caman na. sikolɔko a tɛ se ka fɔ. kosɛbɛ. ni ko i b'a nafa fɔ i laban bɛ firi ni nisɔndiya bonya n'o ne ma ne le ye union président sangana président ye Sikaso mara la Sikaso musow fana kɛlen don k'a matarafa kosɛbɛ ayiwa nafa min bɛ si ko nin na a tɛ se ka fɔ ka ban
an ye nafaba le sɔrɔ a la an b'an ka denbayaw filakara an b'an ka denbayaw depase kɛ an bɛ sotigiw dɛmɛ ko dɔw bɛ yen o bɛ fɔn sotigi kɔ mɛ a tɛ se ka fɔ musow kɔ sikɔlɔko nin kɛra sababu ye an ye dɛmɛba le sɔrɔ an ye nafaba le sɔrɔ k'an yɛrɛ dɛmɛ sokɔnɔnaw la ka tila ka an yɛrɛ dɛmɛ kɛnɛmaraw la a tɛ se ka fɔ ka ban mali kɔ ka mali ɲɛ kan mali kɔnɔ nafa min bɛ si la an tɛ se k'a fɔ ka ban ne yɛrɛ donna kungo kɔnɔ ka taa suji kelen tigɛni sɔrɔ fo ne bɛ n yɛrɛ kin parce que a tigi ye kojugu le kɛ donc o la an bɛ foli kɛ an dɛmɛbagaw ye hali bi ala k'o bolo mɛn a la u bɛ nafolo min sɔrɔ k'an dɛmɛ hali bi ala k'a d'u ma an yɛrɛ min bɛ ka ɲa la ɲɔgɔn kan ta nin ye hɛrɛba le ka jamanaw fara ɲɔgɔn kan an kana ɲɔgɔn ye hɛrɛra ka yɛrɛ kɛ hɛrɛra walayi nafaba lo a ye tɛgɛrɛ fɔ an ka musokɔrɔba ko kuma ɲɛna kosɛbɛ Bibata Tarawele jamukan tɔgɔ man jan tuguni an balimakɛ dakuruɲɛ fila teliya la i b'i tɔgɔ ni jamu fɔ. Salamu alaikum. Ne tɔgɔ ye Abdou Kulibali. Ne ye Soata Fuga lasigiden Kita Tamaga. Tamaga. Sikɔrɔ baara in kan. Donc baara in kɔni anw bɛ muso cɛ la a nafa tɛ se ka fɔ ka dan quoi. Donc a nafaba bɛ se aw nafa ba bɛ se anw ma a bɛ se muso ma. Donc o kun ye ne ka kuma ye. I ni ce. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ne ba musokɔrɔba e fana ka e tɔgɔ ni jamu. Bala Kanute. Bala kuma Bala Kanute. I tɔgɔ ni jamu fɔ. K'i ka wuli k'i jɔ wuli k'i jɔ. Bala Kanute. Bala Kanute. Salamu alaikum. I ye bɔla min? Abo Tambaga. Tambaga. Bo Tambaga ma Njamugu mara la. Ne kuma min fɔ Sekulu ko kan. Mɔgɔ tɛ se nɔ ka a nafa dan dɔn. Nafa min b'a la. Nin min b'an de kɛrɛfɛ yan. An tɛ na ni nafa min sɔrɔ a la an t'a ɲɛfɔ. I t'a ɲɛfɔla mɔgɔ ye. An t'a ɲɛfɔ mɔgɔ ye. N'i ma taa se tɔmɔw la kɔnɔ. N'i nata n'i t'i jigi. Den dɔ holo ye fa. Halalu tɛ dɔmɔli kɛ. N'a bɔtɔ ma. I ye sen nin. I y'a barabara. I b'a jɔgɔri. I y'a kɛ safunɛ ye. I y'a dɔmɔ. I bɛ si ɲuman sɔrɔ a la. A ye baara sama ɲa la. Ni samara tɛ den de bolo I bɛ samara san den de b'a kɛ wala de école la I b'olu musaka di dan ta se tulu la se mɛ den san tanbɛbaga mɛn an ye gɛlɛya min ɲa kɔnɔ ala dɔrɔn bɛɛ de y'a dɔn ka fɔli kɛ halaka an den bɛɛ sen tɛ bɔla dugu kelen la bari an bɛɛ kɛ ne baden ye den de tɔ kɛ ala ka den ne ma fa ala ka na malo ala ka ko kɔrɔta ala ka dugawu minɛ aw tigɛra fɔ musokɔrɔbaw kɔrɔfɔ ɲɛna kosɛbɛ John ma kuma bɛɛ kumana dɛ bɛɛ kumana dakuruɲɛ fila teliya la i y'a mɛn wuli k'i jɔ I tɔgɔli jamu fɔla maaw ye. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ne ye Alimata Tangara ye Ɲala commune na si ye nafa kɛ bɔ kojugu anw m'a kɛ fɛn bɛɛ ye a farati fili a boro ye nɔgɔ ye a kisɛ ko tɛ nafa ba le bɛ si la anw bolo n bɛ fɛn fɔ dɛmɛ b'a jɛkulu ye n t'a ye dugawu ye halisa Ala k'a ni jɛkulu wɛrɛ bɛɛ amiina yarabi si ni kɛnɛya la ami o diyara n ye Ala ka dugawu minɛ présidente I bɛ kuma kuncɛ sabula waati sɛbɛkɔrɔ sera ko waati kɔ tɛ waati ye waati ɲɛ tɛ waati ye waati de ye waati ye bi Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan e bɛ se ka welekan kɛrɛnkɛrɛnnen jumɛn lase Mali musolakaw ma sikoloko yaasa bɛɛ lajɛlen ka wuli k'a matarafa kɔrɔfɔ b'i bolo. Salamu alaikum. Ne ye Umu Jara ye ka bɔ Bilan Cercle la Tuna commune kɛrɛnkɛrɛnnenya la sikɔlɔ kan n bɛ se ka welewele da kɛ Mali musow ɲɛ ne bɛ kuma Mali musow bɛɛ tɔgɔ la yan projet minnu bɛ an dɛmɛ sikɔlɔ kan ne b'a ɲini musow fɛ bɛɛ ka wuli k'i sen don sikɔlɔko la sikɔlɔ nafa a tɛ se ka fɔ ka ban ni min sen tɛ sikɔlɔko la musow la o tigi ka wuli k'i sen don sikɔlɔko la u ka tɔn sigi kɛ bɛnkanw da u ka fara ɲɔgɔn kan fana kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ tant que an bɛ fara ɲɔgɔn kan an tɛ lafiya sɔrɔ n'an farala ɲɔgɔn kan dɔ dɛsɛnko o ye dɔ seko ye an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ dɛmɛbaajɛkulu minnu bɛ ka kan an dɛmɛ
n bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnlen s'u ma kosɛbɛ yalima an bɛ kɛnɛ min kan ko projet a nɔgɔyala mais an ni dɔw bɛ ɲɔgɔn bolo an dɛmɛbaa jɛkulu ninnu u ye musaka caman don an na an b'a ɲini ala fɛ u ye kalan minnu d'an ma ala k'a hakili ɲuman d'an ma muso minnu bɛ n'u tɛ sikɔlɔ kan u ka wuli k'u jɔ u ka don sikɔlɔ la a siga bɛ minnu na a siga bɛ minnu na sigana t'a la sikɔlɔ baara la n'i y'a baara kɛ ko ɲuman kɛ a nafa sɔrɔ ni yiriwa i bɛ yiriwa dunga fa bɛ saba dépense ko min bɛ yen n'o gɛlɛya bɛ musow kan a b'o tan bɛɛ ta ka bɔ musow kan k'an se k'an cɛw yɛrɛ dɛmɛ fana sikɔlɔ kɔni muso jiri de don an k'a lajɛ weleweleda bɛ ka se Mali musow bɛɛ ma bɛɛ ka wuli k'i jɔ an ka sikɔlɔ don ba la tant que an m'an ka jiri don ba la mɔgɔ tɛna don ba la o ɲɛna kɔrɔfɔ ɲɛna a ye tɛgɛrɛ belebeleba fɔ fɛn min ye présidente kun an ka wuli an ka sikɔlɔ don ba la musow Mali musow Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka togodala musow bɛɛ lajɛlen ka wuli ka sikɔlɔ k'a ta k'a matarafa yaasa fɛn min ye sɔrɔ ani yiriwa dun ka fa o bɛ se ka sabati cogo min na bamananw ko ko banbali k'a jati dɔn aw garisɛgɛ kɛra fɛn min ye bi jɛmukan Ciwara hukumu kɔnɔna na ni ala bɛnna ani musow ka bɔ Kita Bla ani fɛn min ye Sikaso Loloni ani o musow ka fara fɛn min ye Salifu Kanute n'ale bɛ bɔ Bla Umu Jara ka bɔ Bla Mariam Jawara Loloni Bibata Tarawele Sikaso Nana Sise Kita Tɛnɛ Kone Bla Mariam Dambele Kita Bala Kanute Kita ka fara fɛn min ye Nana Kadija Kulibali ka bɔ Loloni ani ninnu musolakaw de jɛra bi ka ni jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen k'ala bɛn ɲɔgɔn fɛ min bɛ don Ciwara n'ale bɛ sɛnɛkɛlaw baganmaralaw mɔnikɛlaw ani jiriturulaw bɛɛ lajɛlen ko fɔ aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ aw k'an bɛn ni ala sɔnna ma jɛmukan ka yɔrɔ kɛnɛ kan wasalam merci a ye tɛgɛrɛ fɔ merci beaucoup i Tunkara i Kanute Yanga yo anite da banda kamale seneke bali yo daba sangunde kadoma